أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. O la alisilamɛw, an bɛ Ala fo ka Ala barikada, ka Ala waleɲuman dɔn, ka sɔli Muhamadu Mustafa kan sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rabbi, Ala ka nafa n'a barika ye. Ala k'o kɛ Ala bonya kama, kira kanu kosɔn. Sɔli ala rasuli. O la ne badenw, su in na, ni Ala sɔnna, an bɛna kuma nafolo baara kan. Nafolo baara bɛ se ka kɛ adamaden fɛ cogo di ka nafolo sɔrɔ teliya la, ka nafolo sɔrɔ karabali la, ka nafolo sɔrɔ k'i to denmisɛnninya kɔnɔ, k'i to jeuneya kɔnɔ, k'i to jeunefiya kɔnɔ, k'a sɔrɔ i ma i den faga, k'a sɔrɔ i m'i sen tigɛ, k'a sɔrɔ i m'i bolo tigɛ, k'a sɔrɔ i senfo si ma tigɛ? An bɛna kuma o nafolo baara kan. N y'a fɔ aw ye, mori caman bɛ ka aw nɛgɛ bi, soma caman bɛ ka aw nɛgɛ bi, ala kumakɛla caman bɛ ka aw nɛgɛ bi, wajulukɛla caman bɛ ka aw nɛgɛ bi, ko a ye na n bɛ nafolo baara kɛ aw ye, a ye na n bɛ nafolo yɛlɛma k'a di aw ma, a ye na n bɛ papiye yɛlɛma k'a kɛ nafolo ye, n b'aw den faga k'a kɛ nafolo ye, n b'aw bolodenkɔni tigɛ k'a kɛ nafolo ye, n b'aw sendenkɔni tigɛ k'a kɛ nafolo ye. Walahi, n ka na Ala bonya na, a bɛɛ nkalonfin, tiɲɛ kisɛ kelen t'a la, bilahi. N y'a fɔ aw ye, nafolo baara dan ye kuranɛ ye. N'i tɛmɛna o kan, i ta tiɲɛna, bilahi. Cɛ joli joli minnu taala ka taa jamana janw na, ka t'u sendenkɔni tigɛ k'a kɛ nafolo ye, ka t'u bolodenkɔni tigɛ k'a kɛ nafolo ye, ka t'u den faga k'a kɛ nafolo ye, mais olu labanko kɛla cogo di, ne badenw? O cɛ joli joli bɛ yen minnu ye nafolo sɔrɔ, nka Ala ma sɔn abada, fo Ala y'u dɔ sa k'o fa t'u la, bilahi. Ala ye fabilen wuli a dɔw la. Dɔw bɛ yaala kare kɔnɔ, hali kurusi t'u la bilen, bilahi. Fabilen wulila dɔw la. E Ala, dɔw yɛrɛ ka nafolo banna pewu, k'u tigɛ jɛlen sigi, bilahi, dɔrɔmɛ t'u kun bilen. O de kama ne bɛ wele da, a ye segin kuranɛ ma, an ka baara kɛ ni kuranɛ ye. Walahi, ne ba dɔn, a ka hɛrɛ b'o de la dɛ. Nka n'aw taara boli baara kɛ, n'aw taara sitanɛ baara kɛ, aw ka dɔn laban t'a la dɛ, laban tɛ a la dɛ. A ye segin kuranɛ ma. Adamaden bɛ nafolo baara kɛ ni kuranɛ jɛlen ye, ni Ala tɔgɔ jɛlen ye, ɲagami t'a la, sɔsɔli t'a la, i t'i den faga, i t'i sen bɔ si tigɛ, bilahi, wa hali conséquence foyi t'a la. Kuma in bɛ faamuya. O la garibukɛ in ye wele da diɲɛ bɛɛ. Karamɔgɔ min bɛ sigi arajo la ko ne bɛ se ka nin kɛ aw ye, o ti ne ye dɛ. Karamɔgɔ min bɛ sigi télé la yɛrɛ yiraba la, o ti ne ye dɛ. Karamɔgɔ min bɛ sigi réseau kan yɛrɛ yiraba la, o ti ne ye dɛ. Alimami, n'i nana, garibukɛ in b'a kɛ i ye, wa i b'a ye, wa i b'a nafa sɔrɔ, bilahi. Wa a ye wele da diɲɛ bɛɛ, mɔgɔ o mɔgɔ e de bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ ni Ala tɔgɔ sanima ye, i bɛ jamana o jamana, i bɛ dugu o dugu, i bɛ kabila o kabila, e Ala, i kɛra cɛ ye, i kɛra muso ye, an bɛ nafolo baara kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la, wa bilahi, i b'a nafolo sɔrɔ suko ni dugujɛ cɛ. Kuma in bɛ faamuya wa? Ala tɔgɔ tɛ nafolo di mɔgɔw ma, nkalon finma tɛ wa? Kuranɛ tɛ nafolo di mɔgɔ ma, nkalon finma tɛ wa? Garibukɛ in y'a ɲɛɲini, ne y'a ɲɛ sɔrɔ, ne y'a kɛ n yɛrɛ ye, bilahi, a ɲɛna ne bolo. N'i fɛ ka da la, taa Konate fɛ a ka so, bilahi. Kuma in bɛ faamuya. Waso tɛ, yɛrɛ yira tɛ, mori in b'a kan jigin ka kuma, o tɛ ne ye, sabu ne b'a dɔn, n tɛ sera k'a fɔ, bilahi. Kuma in bɛ faamuya wa? O la ka nafolo baara kɛ teliya la, an y'a f'i ye, an b'a baara kɛ ni suratul waqiatu ye. Baara in bɛ kɛ 30,000 saba, nka alimami, i bɛ 15,000 de sara fɔlɔ, ani i ka sɛ jɛma den saba sɔngɔ. An bɛ sɛ san 600 6, o den saba bɛ bɛn 1800 ma. I bɛ 15,000 n'i ka sɛ sɔngɔ sara. An bɛ baara kɛ ni tɔgɔ ni ba tɔgɔ ye. I bɛ dugu o dugu, i bɛ jamana o jamana, an bɛ baara kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la, wa bilahi, i b'a nafolo sɔrɔ. 15,000 de bɛ di i fɛ. Baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ, i b'i ka wari tɔ sara. Mali bɛɛ, diɲɛ bɛɛ, karamɔgɔ tɛ nin fɔ aw ye ni Konate tɛ dɛ. Wa ne bɛ nin dabɔ mɔgɔw dɛmɛni kama, ne bɛ nin dabɔ fantanw dɛmɛni kama, ne bɛ nin dabɔ misikinaw dɛmɛni kama, ne bɛ nin dabɔ yatimɛw dɛmɛni kama, ne bɛ nin dabɔ tungabayaw dɛmɛni kama. An ka taamaden dɛsɛbaatɔ minnu bɛ yen, n'u dɛsɛra ka baara sɔrɔ, ka dɛsɛ ka nafolo sɔrɔ, ne bɛ nin dabɔ aw dɛmɛni kama, bilahi. O la bil isharati labibu yafham. Hakilima bɛ kulu kunjɛma la dɔ fuga ye, hali ni maa m'a fɔ a ye. N'i ye kuma kun kɔrɔ hakilima ye, a b'a faamuya bilahi. O la garibukɛ in tɛmɛtɔ bɛ nin di aw ma. N'a diyal'i ye da la, n'a ma diya i ye a to yen. Ala Konate b'a sigiyɔrɔ la bilahi. N y'a kɛ cɛ joli joli ye ni olu ye nafolo sɔrɔ, n y'a kɛ muso joli joli ye n'olu ye nafolo sɔrɔ. Alimami dan tɛ olu la dɛ. Hali sisan an bɔra ka Ala tɔgɔ minnu bila, a kelen kelen bɛɛ ye nafa ɲɛ mɔgɔw ye. Kuma in bɛ faamuya wa? N ye Alahu bila don min na, alimami dɔ ye Alahu in ta k'a kɛ o kɛcogo la. Bilahi, an kɔrɔ kunu a nana ne fɛ yan fo so kɔnɔ, ka bɔ Ivoire la ka na ne fɛ fo so kɔnɔ yan. A nana warimugu de di ne sigilen ma yan bilahi. A ko ale ye Alahu in ta ka baara kɛ ko tile 3, ale y'a jaabi sɔrɔ. O seere caman bɛ ne na so kɔnɔ yan bilahi. Kuma in bɛ faamuya. O la cɛ min kan jigilen bɛ kuma, o tɛ ne ye. Cɛ min sirannen bɛ kuma, o tɛ ne ye. Sabu ne bɛ min fɔ, n b'o de dɔn, n b'o de lase. Un point un trait, a banna. Kuma in bɛ faamuya. O la n lamɛnbagaw, n bɛ dugawu kɛ aw ye, ka dugawu ɲini aw yɛrɛ fɛ. A se ye dugawu min ye, a y'a kɛ garibukɛ in ye dɛ. Alimami, kuma in bɛ faamuya wa? N y'a f'i ye, Ala tɔgɔ kelen kelen bɛɛ, a ye don Konate ka page kɔnɔ, n bɛ Ala tɔgɔ kelen kelen bɛɛ di aw ma, k'a gindow di aw ma, k'a nafa di aw ma. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Konate ka page kan, bilayi, e yɛrɛ bɛ se ka kɛ mori ye i yɛrɛ fɛ yen, k'a sɔrɔ hali i ma na Konate fɛ. Mori denmisɛnnin joli joli minnu bɛ baara kɛ ni Konate ka fayidaw ye, karamɔgɔ joli joli Mali la yan minnu bɛ baara kɛ ni Konate ka Ala tɔgɔw ye, dan b'o la wa? O la cɛ min bɛ ka kuma i fɛ, ni o ye Mali Kamara Konate ye, ne y'a ɲɛɲini, n y'a dɔn, n y'a kɛ n yɛrɛ ye, n b'a lase aw ma. A y'a kɛ fi sabilila. O la a y'a tigɛ jɛ, an bɛ dugawu kɛ aw ye, a yɛrɛ ka dugawu k'an ye n'Alahu ka diɲɛ ye. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Rabbi Ala k'a nafa n'a barika ye. Ala ko k'ale bonya kama. Sɔli ala Mustafa. Haza, wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.